Aw bisimila aw ka podcast kan n'o ye kelen ye mun bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nakɔ sunguma sɛnɛ fangama kan. Arisa an bɛ togoda musow ka hukumu kɔnɔna la. Yala lakɔkɔli na yala aw jigi b'a la k'a fɔ musow bɛna caya awa ni musow cayara nin na yala impact dɔ bɛna k'a la wa? Ne kɔni fɛ ni muso cayara la o ka ɲi parce que ne kɔni bɛ suma ye comme denyɛrɛnin comme musow bɛ se den mara la hakili u bɛ se ka suma marali fana kɛ parce que u bɛɛ ye kelen denyɛrɛnin bɛ kasi i bɛ dumuni d'a ma suma fana bɛ kuma i kan ka u sɔn ka nɔgɔ d'u ma donc u bɛɛ ye kelen hakili musow fɛ a bɛna nɔgɔya ni cɛw ye yɛrɛ i b'i ɲɛ ko i b'i denw ko ka taa i ka sumaw sɔn ni koliji ye wulada fɛ o fana ye kelen donc i ɲɛ bɛ i denw kan cogo min na i bɛ se k'i ɲɛ da i foro i ka foro kan ani i ka sumaw fana kan ola bamananw b'a fɔ an kɔni ye résultat ɲumanba de sɔrɔ musow ka sɛnɛ la ani musow ka nakɔ ninnu na. Bamananw b'a fɔ ko timinandi tɛ o bɛ nɔbɔ ko la. An kɔni b'a dɔn kɔni fɛn min ye timinandiya ye o kɔni o y'an balankaw ta ye. O tuma la an balanka minnu bɛ ka nin jɛmukan in lamɛn an b'a f'u ɲɛna u k'u cɛsiri halisa. Awa fɛn min ye nakɔ baara ye nakɔ baara min bɛ kɛ ni sɛnɛ sunguma fangama ye u k'u cɛsiri a fɛ kosɛbɛ sabu an jigi b'olu le kan ka fɔ an ka sigida lakanali a b'olu le bolo an ka makɔrɔnkɔrɔnin n'o y'an ka économie a b'olu le bolo an ka kɛnɛya a b'olu le bolo an ka dunkafa b'olu le fana bolo tuguni. D'accord an b'a filɛ n'a sɔrɔ an balimakɛ bɛ nɛgɛjuru sira kan Arisa Saka Keyita e ye an karamɔgɔ Christian ka kumaw lamɛn. Kosɛbɛ n'u kɛra d'accord ni kuma ninnu ye wasa wa? Ne sigi parce que a ye a da yɛrɛ sera siko min ma bon siko nin ne ye sɛnɛ mun kɛ baara in na sisan an ni ale ka jɛɲɔgɔnya o de ye ne ka sɛnɛ jɛ kunna parce que hali ni y'a da siko dɔrɔn ma o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ parce que an bɛ ba yɛrɛ min ko mali la n'o tun kɛra sababuya ye ne ye n base namasa dɔrɔn kan o tun ye siko ye parce que n y'a ye a ye ne b'a baaraw fɛn o fɛn k'a la o foyi sirilen tɛ jamana wɛrɛ fɛ mɔgɔ la wa n dun b'a kɛ k'a ɲɛ k'a wasa o de y'a to n ye sinsin ale kan kosɛbɛ donc kabini karamɔgɔ Christian nana ni baara in ye k'a ye k'a fɔ ko an yɛrɛ bɛ se ka siw bɔ an bɛ siw tila an yɛrɛ ye o ye ne wata ka baara in diya n ye k'a bonya ne bolo ka se hakɛ la hali ti dan dɔn a bonya la donc ne yɛrɛ bolo ne y'a da siko in dɔrɔn ma parce que don nataw la n ye sifilan ɲɛdɔn yɛrɛ yɛrɛ i bɛ se ka si filan parce que si dilan fana filɛ nin ye a tɛ taa timinandiya kɔ mɔgɔ mɔgɔ timinan ka di timinan man di i bɛ se ka si dilan baara kɛ bon ni i timinandiyara kosɛbɛ kosɛbɛ don nataw la n'i ye si dilan faamu kosɛbɛ kosɛbɛ n'a ka di ye hali i bɛ se ka k'i ka baara ye i bɛ si dilan ka feere mɔgɔ minnu bɛ salaya ka bolo i bɛ si dilan ka feere ma o b'a san. Siga t'a la. D'accord o siko tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye sɛnɛ sunguma fangama a bɛ kɛ cogo min na ale plansiw kɛ cogo ani an tun b'an ka plansiw kɛ cogo min kelen tɛ an y'a ye k'a fɔ fɔlɔ n'an tun bɛ plansi kɛ an bɛ dingɛ sen ka dugukolo yɛlɛma ka sanfɛla jigin duguma wala o cogoya ninnu nka an y'a ye ale la a dugukolo bɔgɔ fɔlɔ min bɛ yen o tɛ sen ka bɔ yen bilen o bɛ to a nɔ la tɛmɛsiraw de bɛ sigi ka bɔgɔ cɛ ka kɛ o kan ka sɔrɔ ka nɔgɔ k'a kan maintenant ne bɛ fɛ k'a dɔn o ni dɔ in danfara ye jumɛn ye e bɛ se ka dɔ fɔ o la? Ne kɔni ye mun lakɔlɔsi a la danfara min bɛ ani dɔ in cɛ danfara caman don parce que n'i ye baara kɛ karamɔgɔ Christian ka baara cogo de la i b'a ye sumanfɛn yɛrɛ a lili kan ka baara kɛ kasaka min kɔnɔna la tapi min kɔnɔna la ɲɛmɛti min kɔnɔna la i t'a sɔrɔ o ka maga donc ale tɛ gɛlɛya sɔrɔ lili tali la a ti fɛn sɔrɔ a ka lamɔ kɔnɔna na a ti gɛlɛya caman sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fana taamasira ye o bɔgɔ layɛlɛ de dɔ de sanfɛ o bɛ kɛ sababu ye fana i bɛna bin min kɛ taamasira in fɛ ale bɛ kɛ a bɛ dugukolo fiɲɛ ni tile bɛ kalaya mun kɛ ale b'o bali bon ni sumanfɛn bonyali daminɛ
ni dara tamasira bɛ ka ni o bɛ sumaya sɔrɔ a yiri fana bɛna fɔ o dugu ma tuguni ka tila ka balo yiri bɔ o fɛn ninnu fana olu bɛna tila ka toli n'olu toli la dugukolo mago bɛ balo fɛn minnu na ka se ka balo ale o de bɛ se k'o di dugukolo ma i b'o layɛlɛn fɛn sanfɛ. Siga t'a la. Voilà donc ne y'a ye o fanfasi ba de bɛ a dɔn in cɛ parce que dɔn in yɛrɛ a bɛ sɛnɛ kɛcogo la i bɛ taa sɔrɔ i ye nɔgɔ min don sɛnɛfɛn yɛrɛ mini kɔrɔla la sɛnɛ kɛtɔ tuguni i bɛ se k'o jaba k'o siya tuguni ka bɔ sɛnɛfɛn yɛrɛ yeli kɔrɔ ka t'u bila fan wɛrɛ fɛ hali sɛnɛfɛn yɛrɛ t'a sɔrɔ. D'accord. Mais ale toujours nɔgɔ ni fɛnw olu bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔrɔ a tɛ yaala tɛ. D'accord. Ok, Sara i bɛ to ligne na an bɛ karamɔgɔ Christian ɲininka a ka walawalali k'an ye a yɔrɔ la. Ni jamukan labɛnna Nakɔbiw a n'a baara ɲɔgɔn fɛ aw sɔgɔlen ka to an ka jɛkanw na aw ni ce aw ka ɲɛmajɔ la aw k'an bɛn.